kunnafoni jabaran lajɛbɔ aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ sira kelen la bɛɛ lajɛlen kan Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an tɛ sɛgɛn aw foli la ka sababuya kɛ aw ye an ka fidèle la abonnew de ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye décembre kalo tile 30 ye san 2024 kunnafoni ale waati sera a y'aw bisimila. Kunnafoni daminɛ bi a bɛ b'a kalama ka fɔ an ka ministre ɲɛma ni o ye général de division Abdoulaye Maïga ye ale kɔni bɛ Niger jamana o kɔnɔna la an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kunu a ka baaraɲɔgɔnya tamasira ale senfɛ a kɔni ye i sen don u ka laadala kɛlɛ o kɔni ɲɛnajɛ o la n'an ko ma ko doso min n'u u y'a ta k'a bila minɛn min kɔnɔ o de Alliance des États du Sahel maa caman kɔni tun bɛ nin kɛlɛkɛyɔrɔ in kɔni ale la nisɔndiya ani baden o kɔnɔna la maa min kɔni yɛrɛ ye san sɔrɔ a ko la sa o de Aba Ibrahim ye Aba Ibrahim ale ye musaka sɔrɔ ni o ye sɛbɛwari miliyɔn 12 ye ka tila tuguni ni ka so kelen ka o d'a ma ani bolimafɛn sen 4 n'an ko ma ko katikati ale ni hiji taga biye kelen o dira a ma ni maa ninnu yɛrɛ kɔni ka jɔnjɔn kɔni dira ministre 3 olu fɛ min ye Mali ni Burkina ni Niger ministre ɲɛmaw ye. Laginɛkaw ka foroba jabaraso y'a yira dɔgɔkun tɛmɛnen na k'a fɔ ko anw ka jamana kɔni ka alikama tɔni yirika caman o de kɔni bɛ olu ka port o kɔnɔna la min ni a bɔra Urusi jamana ale la n'a kan ka na an ka jamana o kɔnɔna la an ka jamana ka lasigiden bɛ Laginɛ jamana ale kɔnɔna la ni o ye colonel major Mamadou Keita ye ale y'a yira k'a fɔ k'a tɔni bɛ t'i jɔ fo tɔni 65 ni a kunkan fɛn alikama yɛrɛ kɔni bɔra Urusikaw ka jamana o de kɔnɔna la a ye foli kɛ ni ka ɲɛsin an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye général d'armée Assimi Goïta ye ka tila ka foli kɛ ni ka ɲɛsin Laginɛ jamana ɲɛma yɛrɛ fɛnɛ kɔni yɔrɔ la ni o ye Mamadi Doumbia ye. An ka kɛlɛkɛcɛw kɔni ye garan da karɔgɛlɛndinɛ tigilama 21 na u kelen kɔ sa k'a laɲini ni ka bingani wale kɔni ta ka an ka maaw olu sɛgɛrɛ sayikaw olu fɛ yen nɔ sayi ale bɛ san o mara la an ka finitigilakaw kɔni ye garan da u la ala ni an ka finitigilakaw ka ɲɛmajɔ n'u ka basigi o kɔnɔna la u kɔni bɛ ka waleya sugu bɛɛ lajɛlen kɛ walasa ka se ka dankari karɔgɛlɛndinɛ tigilama olu la kunnafoniya in bɔra an ka finitigilakaw ka kunnafoni diso la n'an ko ma ko DIRPA. An bɛ taa kɔkan kibaru la yanni an ka kunnafoniya an ka ale kuncɛ san 27 o kɔfɛ Disney Channel kɔni bɔli bɛna jɔ Canal Plus ale jabaraso o la janvier kalo tile fɔlɔ natɔ san 2025 a kun ye fɛn min ye k'u kɔni ma u ka contrat o lakuraya. France bɛna a ka base militaire étrangère ka olu datugu kunnafoniya in bɔra u ka ministre ɲɛma ale yɔrɔ la ni o ye Ousmane Sonko ye Ousmane Sonko ye ni kunnafoniya in di a ka wasadenw olu ɲɛma k'a y'a yira k'a fɔ ko ni hakilina in kɔni bɔra u ka jamana ɲɛma ale yɔrɔ la. An bɛ taa Corée du Sud kaw ka jamana ale kɔnɔna la maa 179 kɔni bɔnɛna ani na pankurun bin yɛrɛ kɔni ale senfɛ maa 179 kɔni tayana pankurun bin ale senfɛ kunu décembre kalo tile 29 san 2024 pankurun kɔni ye a jiginyɔrɔ de kɔni ni ka o jɛ a kɛra Corée du Sud pankurun jiginyɔrɔ o la n'an ko ma ko mois ni pankurun yɛrɛ kɔni kɔnɔna la maa 81 de kɔni tun bɛ a kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbaaw aw tulo garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni daminɛ bi n'an y'a sɔrɔ bi tɛnɛndɔ in na ni k'a da aw kelen bɛɛ lajɛlen tulo kan aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na an b'a fɔ ko aw bɛɛ lajɛlen bonne heureuse année 2025 ala ka san caman caman ala ko o yira na sijan ani kɛnɛya o kɔnɔna la an ka fidèle abonnew foli belebeleba an b'o ta ni ka o di aw ma halisa ala ka an to ɲɔgɔn aw minnu bɛ tunga la ala ka tunga di aw la ala ka tunga fama jugu ala ka olu ɲɛ malo aw ma aw ɲuman taara tunga la cogo min na ala ka aw ɲuman sen kana aw yɛrɛ fɛnɛ ɲuman sɔrɔ ba Maliba ale kɔnɔna la n'aw ye fɛn sɔrɔ tunga la aw k'aw kɔfilɛ aw faso la aw k'aw kɔfilɛ aw somɔgɔw olu la o kuma la aw bɛɛ bonne heureuse année 2025.